ne yɛrɛ kɔni ne ma se ka foyi faamu Jeliba ka ko la bilen han k'i tala kɛ jatigi bɔgɔ ye o don k'a taara Jɛnɛka bugɔ k'o da jɛngɛ o bɛ se ka kɛ ne ma se ka diɲɛ foyi faamu a ka ko la ne ma da n'a tɛ fɛ ka pété o nka a mana kɛ cogo cogo hali n'a nana hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 20 ye an m'o ɲini an m'o d'a ma sinon Jeliba yɛrɛ ka bin yɛrɛ yɛrɛ a yɛrɛ bɛ ka kɛ non comme diɲɛ gɛlɛya foyi tɛ maa si ka n'ale dɔrɔn tɛ o bɛ se ka kɛ nka a bɛ faamu dɔ wɛrɛ n'a nana a bɛ faamu hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 20 ye an bɛ to k'o d'a ma a ka taa. Floyd. Jeliba. Baasi la. Baasi foyi tɛ na. Wa. Yɛrɛ ko. Wa. Nanga sɛ ta. Kali orang yang filɛ nin ye. Ye mɔgɔ bila k'i wele. Kɔri baasi tɛ. Baasi. O don ne nana ne taara jaba bɔrɛ 3 ani jinɛ jaba bɔrɛ 3 Awɔ. ani guan bɔrɛ 1 ani jaba misɛnnin bɔrɛ 3 Awɔ. Jeliba e taara n'a ye sugu la ka taa feere e ma foyi bila ka na di ne ma ni 2000 ta Jeliba O kɛra. jaba de tun tɛ wari de la wa mun de Jeliba Kulubali vraiment a ma diya dɛ n yɛrɛ maloya la o de y'a to n ye wari in di ka na bɔ jaba ninnu ni guan ninnu taatɔlɔ m'a faamu u taatɔlɔ an y'a don mobili kɔnɔ an don mobili kɔnɔ a dondɔlaw mobili kɔnɔ mobilitigi ka passe dira a ma m'a faamu mobilitigi ka passe dira a ma yɔrɔ kɔni an bɛ ka taa sira mun kan mobili de an taatɔla o sira kelen kan o sira kan quoi an ma bɔra Musa wɛrɛ sira in de fɛ k'an taa Goudron na an taatɔ Bɛlɛbilenni sira tigɛ Jeliba ko fo ka jaba impôt sara donc an y'o fana wari bɔ a la k'o bila duguma k'o di Bɛlɛbilenni yɛrɛ ma yen an sɔrɔla ka taa an selen Goudron kan fana Goudron fana y'i tigɛ k'i jɔ pewu ko fo ale fana ka passe sara ko sinon ko mobili tɛ boli ale kan ka taa ni jaba in ye ko wala feere i m'a ye wa donc an y'o fana ka passe sara i m'a faamu wa donc an taatɔlɔ tuguni a sera Kandari mun ma tuguni Kandari jɛgɛw ni a maɲakɔlɔw bɛɛ nana ka n'u jɔ siraw la manɔgɔw n'an dɛbɛnniw bɛɛ nan'u jɔ siraw la ni besow ni fɛnw ko mobili in tɛ taa ni jaba ye i m'a faamu ko mobili tɛ taa ni jaba ye ko fo k'olu fana ka passe sara o fana bɔra a la donc an taara sugu la o la sisan donc jaba kilo tun bɛ 2 de la. nka Jeliba jɔ e bɛ ka ne filɛ i mɔden dɔ de yɔrɔ o tuma danabaliya ko la Kulubali Jeliba ne delila ka e nɛgɛ quoi a cɛ ne ma deli ka nɛgɛ ne delila ka nkalon tigɛ e wa nka Jeliba tiɲɛ yɛrɛ la bɔrɛbilenni 6 o ka ca n'a ye bɔrɛbilenni u m'a fɔ 7 yɛrɛ 7 ani guan ne m'a ɲɛfɔ e ye sisan ani guan bɔrɛ ni 1 ne m'a ɲɛfɔ e ye sisan mun ni mun kɛra a la wa ani ko ten ni ko tɛ wala tɔgɔ wala kana tɔ yɛrɛ b'a la bilen donc o la ne yɛrɛ est-ce que bɔra ne yɛrɛ ka wari dɔ de wari in yɛrɛ bɛɛ a bɛɛ yɛrɛ feere la pasi ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ bɔra a la donc jaba ninnu feere la olu bɛɛ bɔra a la wari tɔ bɛɛ 600 de ma ne yɛrɛ de ye fɛɛrɛ kɛ ka jeliya dɔw kɛ ka wari pour que ka kɛ 2000 kana di e ma sira a ma diya dɛ Jeliba kabako don dɛ jaba kɔni yɔrɔ yɛrɛ taali yɛrɛ a bɛna kɛ baara de ye jaba kɔni 2 kɔni Jeliba o baara yɛrɛ Jeliba mun ne de nkalon tigɛ i ma kalo tigɛ sa nka ne kun tɛ yen nka e de kun bɛ yen mun na ka cogo kɔni n'a ma kangari ma da commerçant ninnu ye cɛ sɛnɛ ka jugu ma dɛ Jeliba olu commerçant ninnu tɛ a bɛ kɛ cogo di a bɛ ɲɛ ni ko ten a m'a f'u ye a bɛ ɲɛ sinon jaba 2 a ma nɔgɔ dɛ ne yɛrɛ kun ma nin kɔni Jeliba a bɛ se ka kɛ ayi o kɔni mais e yɛrɛ ne wele ne kun na taa darimɛ ɲini na e ne wele sisan ma sɔrɔ ne kan ka taa maa mun nɔfɛ o tigi tɛ yen nɔ i kɔni b'a lajɛ de sisan n'a kɛra dɔɔnin o ka se ka sɔrɔ pour que n ka se ka taa n'o ye an k'o dun sinon foyi tɛ yen bi écoutez Jeliba tiɲɛ yɛrɛ la wari foyi tɛ ne kun dɔrɔmɛ 1 tɛ dɔrɔmɛ foyi tɛ ne kun a bɛ se ka kɛ o don e taara ne ka jaba bɛɛ fili ka kɛ nin jɔ ma tuguni ko nasɔngɔ Jeliba wari dɔrɔmɛ 1 a tɛ ne kun darike yɛrɛ c'est à dire wuli ka bɔ n ka du kɔnɔ yɛrɛ wuli yɛrɛ Kulubali wuli ka taa
Popo assalamu alaikum kor bashi tɛ mɔgɔ si la ayiwa ni kibaru ye ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a daminɛ galamajan kɔrɔ murujan kura 23 kura ni Kanabugu kamalen dɔ bɛ yen n'a bɛ bɔ galamajan kura na u b'a fɔ a ma ko basi de a taa mi kufa sabara ɲɛnamabaw de la tapete ɲɛnamaw muso sabaraw a bɛɛ lajɛlen b'a la sɔngɔ damatɛmɛ diya la 900 800 400 wa sabara ɲɛnamabaw de don kana murujan kurakaw ni 17 kaw ni 20 na kwaw di 23 kaw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama a nana ɲɔnɔ yɛrɛ bɛɛ lafiyali kama wa ni mɔgɔ b'a ka numéro la a ka numéro filɛ nin ye tuguni wa ni t'i fɛ ka bouger yɛrɛ ka taa nɔfɛ ka taa san galamajan kura la i b'a wele dɔrɔn a bɛ shuri ka yen nɔ parce que a taa mi kunfa sabara ninnu camion fa de la walasa ka na bɛɛ lajɛlen lafiya wa sabara ɲɛnamaw don ji bɛ k'u la n'a y'i ja don ji la i ka baara bɛɛ kɛ n'a ye n'a y'i ja i kunu ji la i ka nɔɔni kɛ n'a ye i ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye sabara ninnu tɛ tiɲɛ ka d'a kan a y'a ɲɛɲini de a basi de ni dɔw ko a ma tuguni ko karalo ne ko a bɛ mun ɲini bilen n'a ma taa ni sabara ninnu san. Kula la kɛra awɔ jɛni yɛrɛ don wuli parce que maa kɛ ka da de taa mun ni jeliba don ale jeliba don i ka jeliba taa yɛrɛ de walasa sa de ka se ka lafiya quoi kula lemu e ɲinɛna dɛ ne kɔni ne ma ye nka e ka taa bɛ nin taa kula ne ma awɔ jɔ kɛmɛ ŋun yan na n ka pɔsɔn mɔ n'olu bɛ yen Allez, moi je veux. olu yɛrɛ Ayi fula i ti fan. a bila Hɔrɔn den filɛ nin ye sa. Ayi ale kɔni ale t'a to k'a nɔfɛ. Walayi sɔnni don. N'o ni mi dɔ kɛ, ni mi bita kɛ. Ni bita n'ala ka basuru ka man fɛ yen. Ni mi najini filala ni tulu filala sɔrɔ ani lɔgɔti filala o dɔ kɛ. Ala ka bɛ n'o ye. I ka hɔrɔn n'i ka ko jɛ quoi. I kana se a bila dɛ i b'a daraka fɛ. N'ala sɔnna o ye kalaya I bɛna ban ni wari bɔ. I bɛna ban ni wari bɔ. K'an bɛ sini sa k'an bɛ sini. Nasɔngɔ tɛ dɛ malo tɛ dɛ. K'an bɛ sini. Kula koyi. K'an ka ɲi k'an bɛ sini. Maa ma kɛ ten. Se ka taa.